Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya b'an bolo ka ladaw tulo ka o de ye k'a fɔ aw ye ko Bagajikɔrɔnikaw ani Torokɔrɔkaw olu tun bɛ jatigɛ kɔnɔna na weekend tɛmɛnlen ayiwa a yirala k'a fɔ ko o jatigɛ in ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko mankan de tun cayalen don o yɔrɔ masinaman ninnu na ko mankan ninnu yɛrɛ k'a tun kɛlen don i b'a fɔ ko marifa mankanw de don nka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko denmisɛnnin masinama dɔw de tun bɛ fɛti la o yɔrɔ in na ko olu de y'u to ka fɛti hukumu kɔnɔna na sa ni ka petariw ci petari minnu mankan bɛ kɛ i b'a fɔ marifa mankan ko o de kɛra sababu ye sa ko maaw jatigɛra ni u bolibolila ka t'u dogo u ka sow kɔnɔna na a dun yiralen don k'a fɔ an ka sariya kɔnɔna na ko nin petari ci in ko k'a dabila ko ka d'a kan k'a fɔ ko lakana tɛ jamana kɔnɔ sisan nɔ ko nin kɛwale min kɛlen filɛ nin denmisɛnnin ninnu fɛ k'a kɛlen don i b'a fɔ k'a fɔ k'u tun bɛ ka fanga kankɔrɔ bɔ de ko dun ye kɛwale min o man ɲi an ka jamana kɔnɔdenw na k'an kan ka sariya kan bato de ko yanni an ka fɔ k'an bɛ a kankɔrɔ bɔ ni an yɛrɛ sagonakow ye o tɛmɛnlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko janvier kalo tile 25 ka taa 26 la maa minnu bɛ ekɔliko taabolo ɲuman hukumu kɔnɔna na olu ye ɲɔgɔn ye ba kɛ u ka o ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔna na u da taara maga AM ko la ko u ka laɲini ye sa ko AM ka bɔ ekɔliko hukumu kɔnɔna na pewu ko ka a supprimer ko ka d'a kan k'a fɔ ko n'i y'a ye ko lakana tɛ an ka ekɔlisow kɔnɔna na ko ekɔlidenw bɛ ka ɲɔgɔn faga ko dɔwɛrɛ tɛ ko AM de don ko a n'a wari misɛnnin minnu bɛ sɔrɔ AM ko in hukumu kɔnɔna na ko de bɛ ka kɛ sababu ye ekɔlidenw bɛ ka ɲɔgɔn faga ko wa ko olu bɛ a ɲini minisiri fɛ o minisiri ka se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na sa AM ko in o bɛ se ka bɔ ekɔliso hukumu kɔnɔna na cogo min na ni nka ko yɛrɛ bɛ dabila pewu ayiwa an balimaw ni kibaruya de tun b'an bolo ka ladaw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la